Ni te fait une scène dans ma case. Par mes voilà. I love you, baby. Je t'aime. Bonsoir, ma sœur. Bonsoir. Hey. Ma sœur, ça va? Ça va. Avec toi, Rafsa. Ah, et bien que les signes me yaro la, yaro main que se vede. Hein? C'est la suite dans les vinca. Stratégie ouéché. Mais où est-ce que foko kelena sigili a beneme ala drone la re. Et quand ici il kelena tante. Ça c'est pas joli à voir. Surtout une belle fille comme toi. Hein? Au moins, né? Il y a comment est-ce? Il y a essayé la solution, ma solution sort. Nangi yininga doni nate ki mabashe msegi yininga. Mune bi au juste, mune bi là. Mega jorani korogedi. Ka jorani koroga tukudita. Ne koroge flem. Abi Janet ya fembe keli. Ale be nega egol sara. Abi war dinema. Abi fin sanga dinema. Ne be sigi ga miri. Abi boni ni war bade nu be ni. Et pourtant, ndun ta da be bara mina ere. Nya nyini nga fana. Abi bara jar mina. Aka funyena. Abanenu ga funyena. Ko ne ga ndabula ko o ya lega business ni. Ato chani mato ina sadonda. Ato chani mato ina. Ato chani mato. Arrête là. Ça va? Ça va. Il y a quoi? Avec Ah ngana. Non ni bache dogo ibaro yeche bagoro ya. yara de. Ne chero. An ne mo fo ne ra ba no fo ne cheri. Why? Parce que ne ra ba mun ga jengo ne ra ba do we cha do. Ina fama. O mbi da kono sa yi ko ngache ma mesa. Ni ke to go bewa. Ne ke to ko ni beri. Na sana. Aha. I johoro gelen sa uye. Chani ne chugari sa. Ne go muyere de be bla glomina de. O charo. Ni te chetka glomine. E se ga jito ga yele yiri la. Ni bache yiri de che ai. E ala. Ben ne glasa. No ni te ne ji. Shishi bi gan toro ere. E ga mine ga tafu Ai san kana dina ji sa ne be jire mi jire be ne ci. Ni kuma ti da kono era to ne kata kwa. Ah fo wate sa ijo. Ni la Plan do rebe. Aho. Maro blebi ngoni. Ble omi. Wari. War be ngu. Ça tombe bien. Ibaro ne be quartier na. Aha. Muso rebe ne bolo kwa. Aha. Ma di cheori ma. Ni mago be muso nyana mona. Jema bowara baw falew. Est-ce que Fatila? Jo a fait na ko muso ko gadni. Ne tem muso ko la de. Muso be ne bolo ka. Ne muso e dollar. Wisisi o de muso fole. Jagi o ne muso plana. Castel o de ne muso sawana. Bo
nga demsenu oli ye flag nu quoi glomsenu oli nga demsenu quoi note muso ko ni tena ku c'est bon ça ah glo a tseka ke ma muso yi fo ka jien wuli adun ne ki ma muso ah kuzigi ma fen nu muso nyenemo ne ba dima ale droga to monya sa kunte muso fe bigi jo frana sa ne muso glo de ni joke bi so red no tene chu ale sa don diga na ba ni kwa che obseka ke to zoya e wono ke bi sene lara ah kana bonya de hey onte muso fo bara bi ni jonyo ko don te don di ma bi digi don ni kono zo e ma se yita soro genya kono fo kana bi mo ko e be bi mo ko tene re wala ni kana kan dro e bi se gita chen kwa ato jani ma to inasa dondo ima bloga abi mu ke wa fu o fuori che sema o vende si mare tanga di konte muso fa na fo ko ne ka dondi te dondi mi digi dondi kono ato e ma foko I korge ka ba e bi e be ga nyina fe no fe no ko ale ye chedi e duye musodi ha Allah soro abe ga ni ko nu ke ede me kanga ka nyininga jinya wa dole no o ma se e kana ijo I kelena we ki isi I kelena miri lati ha e ma funyari ni ay ne na siya miri lankilina mbe fe ga doni ale be business jarmina business ga chane kola ngolo ke ba la fin be bala ne ba do business te barai okay mi ni ngaw abi drogu frere ke est-ce que abi moko fakari ayi ato ke wato solo mare oh mais e doro ko jumu ne ka ko imbela jelen famba vraiment ye balma nyuma parce que balma nyuma bébé joroni a balma di ok ne ni bela jelen famba vraiment ne is ya akadie connaissance de gata na ni woche et puis iye mun kenni ni ko ketali ay ga ko jay trop bawo mamu me joroni a balma yi o mo na suguni fulika wa kuma do ko balma be shishi ngati menere e comme ne ti preselen dola na te ki ma bashi ni mesi ki ika numéro so ok problem fo stala ah ok pardon nyama ika ok pardon c'est quel nom Aïcha enchanté Aïcha merci moi c'est Lévier ouais d'accord donc on va en parler ok voilà Majo, idée fa joy. Natika kuma fa. Sali sigi ki nyawo kana nuko idée fa joy. Ne te idée fa do. Ayi. Kuma wala fo. Nyoko na musukoro ba kwale. E be se ka tiyira di chemo to de keto don. Safene ya famia. Ini mugo langolo mi yela la nyono fe o de kono da ila sake ay bote note jonde kono da ila no ko bige mu de sugede mugo be saka kono da mugo la kito tigi doa maso ne kangar da e giga sabali ato wat lo di kapse ma de e bi ne don e bi fado I fa e chemi ibendo ibi tugula de mbango ani songo e ba don bla koro mi ga minke ale ta don ga foko ne temena nsira nu fe a minkan munga petila mba don ko fla ibi de fatro fo so petini shuna abta ka so mba faka ne ku iga ekole ke ka ba afo bara ngina mote e bisa ka munke o mambi se iga ngina ma tiya mana kula
Merde. Billahi. Denmuso wolo bɛ ɲini ka kɛ kungo ye bi. Latifa. O ta mun de bɛ yen? Non foyi tɛ yen. Ni kɔrɔkɛ ma se ka kuma. An ka nin kuma in bila ne tɛ fɛ ka nin kuma yɛrɛ kɛ. Ne bolo ne ni kuma dɔ fɔ o don an kɔrɔ. Han? I fɛnɛ sabali sa. An kumana koyi. An ma ɲɛ a la de donc n tɛ fɛ k'ale ka kuma yɛrɛ de ɲɛ walayi. O ta i bɛ baara min na i bɛ fɛ ka a kɛ fɛn lankolon ye. Fɛn lankolon cogo di? Mais e ka baara ye fɛn min ye n k'o ye recherche ye. E bɛ se ka dɛsɛ ka kuma i wolo kɔrɔkɛ fɛ. Est-ce que e bɛ k'a faamu? Ne b'an kumana koyi. An ma ɲɔgɔn faamu. Mais e bɛ se k'o kuma in de tɛ don ne kun na quoi. Mais i b'a dɔn problème ye min ye fo ne ni Lamɛri ka kuma fɔlɔ de. Sinon ne tɛ se ka décision foyi ta tantɔ. Ok, problème foyi t'a la. Ni i yɛrɛ ko ten, i k'i jija i ka kuma n'a ye. Vous allez bien? Oui, ça va. Ça va, Lamɛri. Je vois que milieu kɔnɔna la sisan fo k'an ka système falen quoi, an ka baara in cogoya falen. Aw kɔni b'a dɔn PEGA tunnen don pep. A tɔ ye drone. Et aw kunkolo bɛ ka dɔn u fɛ quoi. Faut qu'on cherche quelqu'un an bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de. U ni min fana bɛ milieu kelen kɔnɔna la dɔɔnin. Chef, ne t'a dɔn an bɛna se ka mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ i n'a fɔ u ka milieu kɔnɔ. An bɛna se k'o mɔgɔ dɔn. Cɛ Lagare yɛrɛ i terimuso mɛnna dɛ. Ne dun kan ka taa ci la. Ali a bɛ na sa, a ma deli k'a fɔ ɲɛna k'a bɛ na k'a sɔrɔ a ma na. Ok, problème t'a la. Amla. Wa. Lagare. K'a jumɛn? Kan fosi tɛ yen. I ka ko kan. Banu la. Age ture, n bɛ ciri la dɛ. O de y'a to n mɛnna. O tɛ fosi ye sa. Ali. Nam. N kun ye n terimuso ka kuma min f'i ɲɛna a filɛ nin ye. Wa. Jɛnɛ. Lasi terikɛ filɛ. Ali. Wa. Ça va? Ça va. Ok. Dɔɔni. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ na mala tan. Wa. I b'a dɔn Lagare ka kuma fɔ ne ye. Jɛnɛ. Lagare ka ko ka bon ne bolo turu. Parce que an mɔgɔ saba de an ka denmisɛnninya tulonkɛ kɛ. Ni Lagare ko k'a ye teri sɔrɔ, a bɛ n'a fɔ ne fana ye teri de sɔrɔ quoi. Bon, bi mɔgɔya ma nɔgɔ. Bi teriya filɛ, i yɛrɛ b'a dɔn a ma nɔgɔ. Ka mɔgɔ ye tile kelen ka d'a la k'a ka kɛ teri ye. Vraiment ko jɛlen tɛ quoi. Bon, et puis encore bi mɔgɔya yɛrɛ de a ma nɔgɔn quoi. I b'a sɔrɔ i dalen don mɔgɔ dɔ la, o tigilamɔgɔ o de b'i tara ye. Bon, Lagare yɛrɛ filɛ nin ye, a ka ko ne fan fɛ a ka gɛlɛn ne bolo turu. I b'a dɔn Lagare ka ko a ka gɛlɛn ne bolo turu. Problème fosi t'a la n y'i ka kuma faamu. Ok. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ye Lagare ye a yɛrɛ jɔlen filɛ nin ye. Ne y'a ye don min na en vrai dire a ka ko diyara ne ye turu. Et puis ne y'a ye k'a to dusukasi de kɔnɔna la n y'a dɔn fana quoi. Parce que n y'a ye dɔrɔn n y'a kanu. Tiɲɛ yɛrɛ la n m'a kanu kolankolon kama a yɛrɛ diyara n ye. Genre n y'a kɛ n dɔ de ye quoi. A ye Lasi n ka kuma fɔ n ye n ko a ma ko problème fosi t'a la. Ne ye mɔgɔ dɔ ye teriyaba man di ne yɛrɛ ye. Nka ale kɔni diyara ne ye. N ko n b'a dɛmɛ Lasi n ka ko la. Ali. Nam. Ne m'a f'i ɲɛna k'i ka da Jɛnɛ la. Depuis ni n y'a ye don min na. N y'a ye mɔgɔ ɲɛnama ɲɛ b'a kunna wa n dara la de quoi. A yɛrɛ ka kumakan yɛrɛ e kan ka da la o kama. Ouais, Lagare, bon, i ka kuma ye tiɲɛ. Mais ka mɔgɔ fɛnɛ don kelen ka girin ka da la bon a ma nɔgɔn quoi. I y'a faamu wa? Ok, n y'i ka kuma mɛn. Mais mun ka gɛlɛn ne ma i hakili to Lagare la dɛ. I y'a faamu wa? Problème fosi t'a la n bɛ hakili to a la. Ouais, o bɛ diya n yɛrɛ de. A ka ko ka gɛlɛn n bolo dɛ. N y'a mɛn problème t'a la. Ouais. N bɛ mun fɔ k'a gɛlɛya aw ma. A y'aw jija. A ka teriya kana kɛ i tori n ka n sigi ye. O tɛ kɛ n'Ala sɔnna a ma. Ok. Wa ne ta tɛ Lagare ko dɔrɔn ye dɛ. Ne bɛ fɛ an ka Lasi yɛrɛ de ɲini k'a ye pour que k'a bɔ nin ko in sira yɛrɛ de kan pewu. Vraiment tiɲɛ na i ye mɔgɔ ɲɛnama ye. N'i ko ten
ala k'o don yira n na. Ne ka jateminɛ ni n ka enquête bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, j'ai analysé qu'on peut travailler avec danger. Ko jumɛn? Danger wa? Oui. Non chef. Tiɲɛna i bonya bɛ ne yɔrɔ ne tɛ se ka baara kɛ ni danger. C'est pas toi qui décide. La décision vient de moi. Kalekan dɔ de signé ka don baara in na, jamana kanu. Donc hali n'a sɔrɔ a b'i si so de kɔnɔ, il faut savoir que i ye layidu dɔ de ta pour nin mission in na. Ne tɛna baara kɛ, mɔgɔ ba bɛ fara ne la pour ça. Danger a tɛ bɔ fan de kɔ, ale ka ko bɛɛ tɛ wari de ya, vu que ale tɛ mago ka manamanafɛn ninnu na. Donc an bɛ wari de proposer a ye dɔrɔn an mago min na an b'o sɔrɔ a bolo. A bɛ information d'a ma, u sɔrɔ yɔrɔ ani u bɛ kow kɛ cogo min na, n'an y'o sɔrɔ donc an yɛrɛ b'a dɔn an kan ka taga cogo min na, an kan ka dɔn an kan ka min kɛ. Donc i b'i jija i ka jaabi di yan joona joona, sabula pression de fana bɛ ne kan. Minisiri kɛlen don ka pression ba de bila an kan ko il faut que an ka jateminɛ jamana kɔnɔ ka nin ko ninnu kɛlɛ très rapidement. I y'a mɛn wa? I y'a faamuya chef. Ok. Vous pouvez disposer. E fɛ k'i bɛ n'i ka mɔgɔlankolon kɛ jɔn de la? E ɲɔgɔnna denmisɛnnin san 18 dɔrɔn, sɛko jumɛn bɛ t'e bila manamanako la? Ne hakili la ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que e kana don nin da fɛ. I mago bɛ se fɛn o fɛn ma k'a bɛɛ k'i ye. Mun bɛ t'e bila cɛko la? O tuma ne ka éducation taara min? A fɔ ne ye mara min d'e ma o taara min? Ni m'i den fa yɛrɛ la, n b'i ta k'i kan tigɛ bi. Ne ko ne tɛ ka kuma e de fɛ wa? Masu ne ko e ye mun den suguya de? A fɔ diɲɛ fɛn jumɛn bɛ ne ma mun k'e ye? Ka fɛn bɛɛ k'i ye. Ne ko mun de bɛ t'e bila nin ko nasugu ninnu na? Il est temps qu'il change de ça. Merde. F'i k'a dɔn k'a fɔ ko musoya ko kolankolon tɛ. E ni ɲɔgɔn dɔ de bɛ musoya da bɔgɔ la. E y'an ka kabila bɛɛ malo. E y'an faso bɛɛ danbe sulu bi. D'accord. Hakilina min bɛ e la ne y'a faamuya. K'a ta bi la fo ni Ala ye ne ka kalifa minɛ don min i ka dɔn k'i fa tɛ ne ye bilen dɛ. Wuli ka bɔ so kɔnɔ i ka taa fakura ɲini i yɛrɛ la. Ne tɛ se k'i mara bilen.